Ɲinan ne san 10 ni kɔ de tunga na. Ne ma se ka wari sɔrɔ. N na faso la ka na ta kɛ sɛnɛ in fana ye. Sɛnɛfɛnw tɛ ka taa ɲɛ. Ala o kuma ye mun de k'i la? Ala. Ala e dun y'a fɔ ko ni mɔgɔ jigila misɛnya la ko k'i wele k'i bɛ jaabili kɛ. Ala bi ne jigila misɛnya na dɛ. Nka kamanagan fɔ kun tɛ Ala ye. San 10 joli han i bɛ n'i faso la ka na sɛnɛ fana daminɛ o bɛɛ la o si tɛ ka ɲɛ kuma sugu bɛɛ fɔra ne ma sa dɔw ko n ye dangaden ko dangaden ko o tɛ nafa foyi ɲɛ diɲɛ kɔnɔ Ala Ala ne sɛgɛnna dɛ hɔn tiɲɛ don ne mɔkɛ Bakarijan satɔ ye fɛn min kalifa ne la est-ce que ne bɛ nin kɛ ne b'a dɔn ne ye nin kɛ ne bɛ wari sɔrɔ mɛ mɔgɔ kelen fana tɛ se ka ko dilan n bɛ taa nin ɲɛfɔ Boni Keleku ni n taara ɲɛfɔ a ye n'a fana hakilina y'a bila yɔrɔ min na an bɛ taga n'o ko ye ne mɔkɛ Bakarijan a ye dalu a kɔni ye dalu min fɔ n ye n dalen b'a la n'an y'a kɛ an bɛ wari sɔrɔ fantan min na nin fana ka fisa ni sɛnɛjalanfu ye sɛnɛ bɛ ka kɛ san joli ne bɛ taa nin ɲɛfɔ Boni Boni Keleku ye cɛ min n b'a dɔn hakilina kɔni n'a hakilina y'a bila yɔrɔ min na an b'o de kɛ san joli tunga na. Ne jigi. An cɛ. Wa. Somɔgɔw. Baasi foyi tɛ yen. Aba. Sigi b'an fɛ. I sigi sa ne jigi. Boni Keleku ni sigi tɛ ban koyi. Ni ko ni sigi tɛ bɛn. Ne yɛrɛ mago tun bɛ la cinin dɔ la. O ka di. Kosɛbɛ. Ala kana kɛ baasi ye. Boni Keleku. Gɛlɛya min kɔni b'an na sisan i bɛ caman kalama la. Walayi n b'a dɔn. Mɔgɔ tɛ fɛn f'i y'a ɲɛ a ko la o. Ni gɛlɛya ne minɛ ne jigi e de bɛ fɛn di ne ma. Kosɛbɛ. Ni a ye n sɔrɔ e bɛ na ne b'a ɲini cogo o cogo ne b'a ɲini ka d'i ma. Siga t'o la. Nka bi Boni Keleku o sɔrɔdaw bɛ tunun na dɛ. Ala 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 ye tan bɔ e mun ye masa Aramani e ko n'i jigi i jigi tigɛ la. Boni Keleku. Ala. Nka mɔgɔ i jigi la misɛnya na cogo o cogo ka ne jigi tigɛ Ala la. Siga t'o la an bɛ Ala fɔ. Bakarijan i bɛ Bakarijan dɔn wa? I mɔkɛ ka kuma i delila ka fɔ n ye n b'a dɔn mɛnɛ i y'a ka ko fɔ n ye. A banna o san jan tɛmɛnen na. Awɔ san jan tɛmɛnen. Bakarijan satɔ ye fɛn dɔ de kalifa ne la. Wa a tun ka di ne ye ne ni e de k'o fɛn in labaara. O ye fɛn jumɛn? Fɛn in a ye dalu de kalifa ne la. Dalu? Ka dalu kalifa e la? O dalu dalu fasuguya jumɛn? Dalu min bɛ mɔgɔ cɛya de tun. N'an y'o baara kɛ o bɛ mun de nafa ɲɛ ye? Boni Keleku a bɛ mun nafa ɲɛ yan? A bɛ wari yɛrɛ de ladon an kun. Ka mɔgɔ i bɛ wari sugu min dɔn yɛrɛ yɛrɛ a b'o ladon an kun. Ka mɔgɔ cɛya la tun o bɛ se ka wari ladon i kun. Sisan a kirisi bɛ kɛ ne bolo mɛ a fura bɛ kɛ e de bolo. Ne bolo? Ne ye kirisi kɛ n tɛgɛ la ne bɛ taa n tɛgɛ di a cɛ ma n'a tununa sisan ale bɛ kuli sisan e bɛ furakɛlibaga de ɲini sisan e de bɛ taga k'i bɛ taa furakɛli la e bɛ wari minɛ a la e bɛ sɔrɔ k'a furakɛ. N tɛ kirisi ɲɛnama ye dɛ. An tɛ to an ka fantanya la tiɲɛ yɛrɛ la ne tɛ se ka don nin na dɛ. Boni Keleku. Ka mɔgɔ cɛya la tun ne t'a tun a bɛ jɛ ye. Mɛ Boni Keleku Ala ye bana o bana da diɲɛ kɔnɔ a fura b'a la. Tiɲɛ yɛrɛ la ne bɛ to an ka fantanya la ne bɛ to n ka fantanya la n bɛ saya kɔrɔ dɔn ni nin ko fasuguya ne tɛ se ka don nin na. Boni Keleku ne jigi dalen bɛ kan ko ne ni e de bɛna a labaara. Tiɲɛ yɛrɛ la teri ne wa ne jigi k'u ye i bɛ fɛn bɛɛ kɛ n ye ne yɛrɛ fantanya bɛ ɲini ka ne faga. Mais ne bɛ fantanya kɔrɔ ni nin n bɛ Ala ta. Ka mɔgɔ cɛya la tun ne ta tun na tɛ ji ye. Tiɲɛ yɛrɛ fɔ n b'i deli. Teriya kama o fɔ n ye. N jigila misɛnya. Boni Keleku depuis sɔgɔmada in na ne de birilen bɛ sɛnɛ kunna. Ne y'a dɔn i bɛ sɛnɛ la mɛnɛ. Ne ye san hakɛya min kɛ tunga fɛ n t'a da dɔn yɛrɛ. Mɔgɔ bɛ kuma dɔ fɔ. Awɔ. Ko ni hakili y'i bila yɔrɔ min na. I bɛ yen. Awɔ. Ne b'i ni hakili to ɲɔgɔn na. I k'i hakili jagabɔ. Ne hakili la ye nin de ye. Ne tɛ se ka don nin ko la. Boni Keleku. Nin y'a tile 5 ye Bɔtɔni bɔra ne fɛ yen ko wari sɔrɔ cogo dɔ b'a bolo ko ne y'a kɛ k'an bɛ wari sɔrɔ hali Ala ma taa dumuni nin y'a tile 5 ne tɛ k'a bila n da kɔnɔ ne bɛ Ala ta ne bɛ don ko in na ne bɛ Ala ta ne bɛ Ala ta ne bɛ sɛnɛ la Bɔtɔni an tɛ ɛ Boni Keleku an ba y'a daminɛ sa an tɛ Boni Keleku foro in tura dɔɔni. I ka foro. Awɔ kɛ. A ka fisa dɔɔni. Bɔtɔ ne ka nin turu in yɔrɔ ye. Awɔ kɛ. Bɔtɔ den bi dɔ ye. Den bi dɔ ye sa. E Boni Keleku n'i fana binna i ye wuli dɛ. An ke. Ma. Bɔtɔ. Wa Boni Keleku. Ma. Ma. Ne yɛrɛ kun mago b'i la o. Ee o ka di. A ka di. An ka sigi. Boni Keleku. Ne kelen ne terikɛ. Bɔtɔni. Baasi ma tɛ. Ala kana kɛ baasi ye. O don i bɔra ne fɛ nin y'a tile 5 ye bi. Awɔ awɔ. I yɛrɛ i hakili b'o la. I ye kuma min fɔ wari sɔrɔ sira in. Tiɲɛ yɛrɛ la fantanya ye ne minɛ. Hali Ala ma taa dumuni ne tɛ ka se ka kɛ bilen. Walayi. Boni Keleku ne fana ye kuma ɲɛfɔ ye mais hadamaden n'i hakili bila yɔrɔ min na i bɛ yen. Siga kɔni t'o la. Wa i ye kuma min fɔ ne sɔnna ma bi Ala ni fantanya kama ne bɛ don ko in na. A ka di ne an ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ. Boni Keleku o diyara n ye o bonyana n ma. Boni Keleku komi i ko i k'i sɔn siɲɛ dɔ na n bɔra i fɛ yen n y'a ɲɛ f'i ye i bɛ caman kalama la nka n bɛna ɲɛ bɛrɛbɛrɛ fana f'i ye kilisi in kan ka di cogo min na a kan ka na cogo min na fɛn min b'a la tun o bɛ ne de bolo ne Bɔtɔni o bɛ ne de bolo. O bɛ Bɔtɔni bolo. Fɛn min b'a la na n bɛn'o kilisi de d'i ma kilisi in bɛ Allahu akbar Ala barika la. Nka Boni Keleku kilisi in dir'i ma cogo sugu min na sisan ne tɛ se ka lana bilen dɛ. E dan dɔrɔn k'a latunu. Boni Keleku o de kun don nka a tɛ kɛ fantan na dɛ. Boni Keleku kilisi in bɛ kɛ mɔgɔ min bolo b'a kɔ sɔrɔ kilisi in bɛ k'o la fɛn min tɛ mɔgɔ min kun n'i ko k'i bɛ taa o b'o kun i bɛ kasara las'a tigi ma. O ye tiɲɛ ye. Boni Keleku o de kun don. An ka sira ɲini an b'a daminɛ bi de o la ou bien an b'a daminɛ don jumɛn. Boni Keleku fantan kɔni bɛ ne la dɛ. Mun kɔni ka di ne ye an bɛ don min na sisan an ka daminɛ bi la. Ka daminɛ bi bi ka kɛ bi bi sisan sisan. Mɔgɔ baw de bɛ ne mun kɔni tun ka n'an ka daminɛ bi bi e bɛ mɔgɔ dɔn mɔgɔ wari bɛ mɔgɔ min kun. A ka ca dugu in kɔnɔ. Dugu in kɔnɔ Alahu akibar. Boni Keleku ko kelen bɛ o ye ne yɛrɛ dabali ban fɔlɔ. Siɲɛ fɔlɔ la ne taara e fɛ yen. Ne taara kuma ɲɛfɔ e ma sɔn. N ma sɔn. Nka kun jumɛn de ye bila ka na bi ko an ka kɛ. Kun jumɛn bila ka na n musonin Fanta. N ye mun ka maminɛ woro bɔ nin fo n y'a ka woro bɔ. Jamani. Jamani. N'a fɔra ko waritigi cɛ in nan'o ta k'o bɔ n kɔrɔ ne ni n ka fantanya ka na yɛlɛ ne la. Waritigi cɛ jumɛn tuguni. Cɛ in mécanicien kɛ in. Tayini dugu dugutigi ɲuman i ni sɔgɔma. Tayini dugu dugutigi i ni sɔgɔma. Dugutigi mun bɛ jeli sɔn k'a sɔn su ani tile. Dugutigi n'i y'a ye ne nan'i fɛ yen bi sɔgɔmada in na ne ma n'i fɛ yen wariko la ne ma n'i fɛ yen sanuko la ne nan'i fo sɔgɔmada in na i ni sɔgɔma dugutigi. Aba jeliba. Baasi tɛ yen. Baasi tɛ dugutigi. Somɔgɔw bɛ di? Nba. Ba sigi b'an fɛ yan. Nba dugutigi. I jɔ n ka sigi. Jeliba. Dugutigi barikama. Jeliba. A barika sɔgɔmada la foli la. Kasi. Jeliba. Taa ni dugu kɔnɔ yan. Walahi n b'a dɔn mɔgɔ fɔlɔ min bɛ soli ka don ne kan. O ye jeliba ye. Dugutigi dɛ. Ko o y'an ka baaraw de ye. An bɛ soli ka don an jatigiw kan su ani tile. Kosɛbɛ kosɛbɛ. I n'o ka kan. Jeliba, depuis ne sigira Tayini dugu kɔnɔ yan bi, bonya ni bɛn de bɛ Tayini dugu yan bi. O ye tiɲɛ. Tayini dugu den si ma ne dɔgɔya don kelen. O ma kɛ. Ayiwa e jeliba fana n y'a foli yɛrɛ. Dugutigi, n'i ka foli kan na mɛn, mais dugutigi, fɛn dɔ bɛ ne kan yan nɔ dɛ. Wariko tɛ, sanuko tɛ. Jumɛn de don? I dugutigi, muso tɛ ne bolo dɛ, a mɛnna a bɛ san joli bɔ? Aa jeliba. I ka o kuma nin o tiɲɛ ye. Nka n bɛna a lajɛ. A kumabɔ de ka di n ye dɛ dugutigi. Kumaba. A kumabɔ. Ɔ n bɛna hakili t'u la. Ni Ala sɔnna a ma. A dugutigi ɲuman. Ne ya jeliba. Dugutigi, ne b'a dɔn ni e ye ne ka nin muso kuma in fɔ, o bɛ kɛ dugu kɔnɔ yan. N'a kɛra dugu kɔnɔ yan, a tɛ dogo duguden si la. Ni Ala sɔnna a ma. O bɛ diya n ye dugutigi. Dugutigi. Am. An sɔgɔma dugutigi. Haba, hɛrɛ sira. Hɛrɛ sira. Somɔgɔw bɛ yen? Tɔɔrɔ si tɛ. Baasi tɛ yen. Nba. Haba. Dugutigi. Naamu. Komi n taatɔ don n ka baarakɛyɔrɔ la. Ko n bɛ tɛmɛ i ka bulon fɛ k'i ka foli f'i ye. Aa foli diyara n ye. Dugutigi. Naamu. Ne yɛrɛ tun bɛ fɛ ka n dɔɔni sigi. Komi jeliba nafigi min y'a dugutigi. Ne tɛna se ka sigi n bɛ taa. E ka sabali. Jeli tɛ nafigi yɛrɛ, jeli ko dilanna de. Ne tɛ jigi la e n'i ka basa foroko ye ko e ye réparateur ye, e tɛ réparateur ye dugu in kɔnɔ yan. Ne bɛ tɔgɔ tiɲɛ dugu in bɛɛ la. Dugu in bɛɛ. Dugutigi, ni cɛ ne tɛ bɛn kun kelen de kan. Don dɔ, n taara ni n ka moto k'a ka siyɛni tan de dɔrɔmɛ 40. A taara n ka moteur wara la. N commencera ka taa di réparateur wɛrɛ de ma. U k'an bila 2000 bɔko fu la 2000. Dugutigi n dimina koyi. Jeliba, i ka sabali. Aw tɛ se ka bɛn. Dugutigi, a jo t'a la. I kam. I ka sabali k'i sigi. Jeliba sabali k'i sigi. Ba ta ni yɛrɛ tɛ ne ma jeliba ɲɔgɔnna ye quoi. I bɛna mɔgɔ tɔɔrɔ n'i ka moto kolon ye. Moto min loli t'a la. O bɛ sɔn ka dilan ma. Moto kolon ko. Moto nin dɛ. Dugutigi ko la jeliba min don. N bɛna sigi dugutigi kɛrɛfɛ. Dugutigi kɛrɛfɛ. Ne bɛ fɛ an ka kɛ nin na. Dugu in kɔnɔ bagana mara bɛna wuli. Dɔ bɛ taa di jeliba ma. Sɛnɛgala bɛna wuli. U bɛ taa dɔ di jeliba ma. Mais jeliba tɛ baara kɛ dugu in kɔnɔ. Bɛɛ ko k'a tɛ baara kɛ nka fɛnw bɛ d'a ma. Ne cɛ nafa kɔni tɛ jeliba ta la sa. Jeliba ta tɛ foyi ye sugunɛkɛla kɔ. An ka nin to yen. An dun ka latunu dɛ. An ka latunu. A donna na nafa dɔ ɲɛ o. Awɔ. Fɛn bɛɛ bɛ ka d'a ma a tɛ baara kɛ. I ka kuma latigɛ tɛ. Depuis ne bɔra tunga nin la ka bɔ tunga in na ka na. Jeliba ye dɔgɔyali min kɛ a ma kɛ ne yɛrɛ ɲɛna. Bɛɛ ale de b'a to bɛɛ b'a fɔ nin ma ko ne dangaden. Ko ne tɛ nafa foyi ɲɛ. Ko ne taara tunga na ka ɲɛ hali dɔrɔmɛ kelen ko n ma sigi n'a ye. Ne bɛ fɛ an k'a kɛ jeliba de. An ka kala a bɛ kala. Jeliba, walayi ne dun ma tile la. Ko minnu ma kɛ. An sɔgɔma dugutigi. An sɔgɔma. Ne ka sirajɛ. Réparateur kɛ ka sirajɛ. Hɛrɛ. Somɔgɔw bɛ di? Kɔri baasi tɛ yen? Baasi foyi tɛ jeliba. Cɛ yɔrɔ ka jan ka taa n'a ye. Jeliba a ka ɲi. N cɛ tɛ sɔn. A bɛ keleya kojugu. E cɛ bɛ keleya. Ne cɛ bɛ keleya dɛ. Ala ma se ka ne. N nana foli bila dugutigi de la komi n bɔtɔ don lɔgɔ yɔrɔ la dugutigi. Sirajɛ. Somɔgɔw bɛ yen? Tɔɔrɔ tɛ. Ko ne ma lɔgɔ nin kari so fɛnɛ mɔgɔw ka yɔrɔ la dɛ. Ayi ne m'a kari yen dugutigi. I ko k'an ka lɔgɔ kari yɔrɔ min na. N bɛ to ka taga kari yen. Tɛ baasi di. Awɔ. Sinon dugu in kɔnɔ yan. Awɔ. Ni faamaw y'a fɔ ka bila yɔrɔ min. Awɔ. An bɛ t'u kɔ. Awɔ. Mɔgɔ si kana taa lɔgɔ kari yɔrɔ min na a fɔra ko lɔgɔ kana kari yɔrɔ min. Awɔ n y'a mɛn dugutigi. I y'a mɛn Sirajɛ? N y'a mɛn. Sirajɛ an bɛ somɔgɔw fo. Awɔ u b'a mɛn dugutigi. Ayi baasi foyi t'u la. I ni cɛ. Jeliba, nin ye walimuso de ye. Kana jarabi walimuso la dɛ. N bɛ muso yɛrɛ ɲini k'a d'i ma nin to yen. Nin ye réparateur kɛ muso de ye. Nin tɛ jarabi. Faamuya ni jeliba in ka ko la han. Ne ye hɛrɛ ye. N tɛmɛtɔ dama dɔrɔn ko n bɛ dugutigi fɔ a bɛ ka n lajɛ ka n lajɛ. Ne cɛ dun tɛ sɔn nin ma. Wa fugari garisɛgɛ ka di muso ɲuman na. Réparateur kɛ in lajɛ. A tɛ se baara fosi de la dugu kɔnɔ. Ne filɛ sagaw bɛ n bolo misiw bɛ n bolo. Jeliba, kana ɲɛbɔ walimuso fɛ dɛ. Walimuso ye farin to ye dɛ. Dugutigi o ma ɲi. N t'o kɛ. N bɛ muso wɛrɛ ɲini k'a d'i ma. Walimuso to yen dɛ. Ne ka dugu in kɔnɔ yan, bɛn ni kɛlɛya de bɛ yan. An ni dugutigi bulon ka jan dɔɔni. Nka fulakɛ min b'an ka dugu kɔnɔ yan, sagaw b'a bolo, baw b'a bolo, misiw b'a bolo, misi caman. An bɛ se ka taa ale fɛ yen, an ka k'ale la. Awɔ, kelen ni fulakɛ ka misiw ka ca, an ka taga kalan. O kɔni nka jɔ, fulakɛ ni yan cɛ man jan. Yan ye kun yɛlɛda de ye. Bon, ne taara sisan, i b'i sigi yan yɔrɔnin na. Ne ka n sigi yan? Voilà, nin yɔrɔnin na, i b'i sigi ka ne kɔnɔ. Ne yɛlɛla, ne taara a kala sisan. N'a kulekan bɔra dɔrɔn, i bɛ na. N'a kulekan bɔ, kana na dɛ. Bon, n'i nana dɔrɔn, i b'i yɛrɛ kɛ tɛmɛsennabagatɔ ye dɔrɔn ka kala. Ka kala. N bɛ wari fɔ a ye o la. Voilà, i bɛ wari fɔ a ye. N y'a mɛn. Sinon, i y'a fɔ cogo min na, an b'a kɛ ten tɔ. Sinon, fulakɛ in, a kɔni ka misiw ka ca. Ne ko k'ale misi ni sagaw feere. Misi baden dugu in kɔnɔ yan. Voilà. Taa ɲini dugu yan, e t'a dɔn. N ko min ani yan sanfɛla in cɛ man jan. I b'i sigi. Ne bɛ sigi yan. Ɲɛ fɔlɔ dɛ. N'i ye kulekan mɛn dɔrɔn na. N ka taa. N'Ala sɔnna, n bɛ taa turu sisan. Zamɛ n'a kunna fɛn bɛɛ bɛ turu sisan. Su dibi, tile dibi. Ne tɛgɛ di tɔ filɛ maa min ma nin. Depuis an ka don ani a ka maa cɛ. An ce. Jɔn don? A ye ne don fulakɛ. Walayi kunna jara sinon mi kun ci sisan. Fulakɛ k'an kun ci. Walayi mi kun ci sisan. Ni n ko ne bɔtɔ foro de la. Awɔ. Donc n ko n bɛna tɛmɛ ni yan ye. Ah baasi tɛ, ne yɛrɛ ka misi filɛ dingɛ kɔnɔ, o bɛ ji min na, ne yɛrɛ bɛ sira ta sisan. Awɔ. Ka tile yɛrɛ. Ami. Walayi bamanan maa ɲɛnama tɛ, mais ni cɛ nin bɔlen don maa ɲɛnama fɛ walayi. Bamanan maa ɲɛnama don, nin ye maa ɲɛnama ye. Ah depuis sɔgɔma mɔgɔw bɛ kungo kɔnɔ, a bɛ yaala yaala, misiw fɛnɛ taara ji min halisa. Ah. Sugunɛ kɛ. A tɛ, ne kɔni ne ma bɔ k'a to so. Don o don ne n'ale bɛ yaala, ne kɔni ne ma bɔ k'a to so. Don o don a bɛ ne bolo. A dun tɛ. Ne sara bi. Don o don ne n'ale bɛ yaala. Ɲɛ t'a la, a tɛ. A tɛ, a tɛ. Fulakɛ mankan filɛ nin. لا حول أتونا لا حول لا إله إلا الله نسارابي أنت أبا أنت أبا أبا كاكروشي ربو تاندو نيجا مغيا نتارا تارا نيجا مغيا تارا نيجا مغيا إني تالا أتونا فنتي نيجا مغيا تارا وبسيا تاتوغودي أكونتي إني تالا أتيو نيجا مغيا تارا o taara cogo di? Ne t'a dɔn a taara cogo cogo, ne ko ne n'ale bɛ bɔ so don o don, mais bi a tɛ yen, ne ka mɔgɔya tɛ yen, a taara a tɛ yen. Fulakɛ ma ɲɛ dɛ. A tɛ yen, i ma a tɛ yen. Fulakɛ ne bɛ se ka nin furakɛ o. E bɛ se ka furakɛ. Kana tigɛ ne la tan dɛ. Walayi n'i ko diɲɛ fɛn o fɛn a bɛ ne bolo, ne b'a d'i ma, n'i nana ye ne b'a d'i ma. Walayi diɲɛ fɛn o fɛn. A bɛɛ bɛ ne bolo walayi. E b'o di ne ma. Ne b'o d'i ma walayi n b'o d'i ma. Nka fulakɛ ne bɛ nin. Ne ka mɔgɔya ka na dɔrɔn. Walayi mɔgɔya ka na dɔrɔn. Fulakɛ ne kɔni ne b'a furakɛ. E ɲɛ t'a la. Ne b'a furakɛ fulakɛ. N b'a la dɛ. Ah n'i b'a furakɛ diɲɛ fɛn fɛn a bɛ ne bolo n b'a bɛɛ d'i ma. Bon i bɛ na ni 100 000. 100 000 o tɛ misi 2 sɔngɔ ye, ni sɔnna misi 1 ne b'o d'i ma, i bɛ na n'a ye. E fulakɛ misi 1. Misi 1. Komi ne bɛ ka to 100 000 yɛrɛ tɛ nin furakɛ yɛrɛ, ni misi 1 don. Da yɛrɛ n y'a kɛ misi 3 n'o t'i bolo n tɛ. Ayi bon sabali. N bɛ misi belebeleba 1 ani misi denni 1 d'i ma, n bɛ misi belebeleba 1 ani misi denni 1 d'i ma. N'i nana ye dɔrɔn n b'o d'i ma, walayi n m'a d'i ma, haranba walayi n m'a d'i ma. Sabali han. N ko misi 3 b'i jɔ ko misi denni 1, misi belebeleba 1, misi denni 1. I delila sa, i delila. I ɲɛ t'a la tɛ o. A tɛ yen, i delila sa, a tɛ yen. Na n'a ye sa. Han. Ɔ fulakɛ dɔ wɛrɛ t'a la. An bɛ ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛrɛfɛ. Ahan. A bɛ na. Kɛrɛfɛ i jɔ yan. N y'a mɛn. N bɛ fɛn dɔ kɛ sisan ka na. Ok n y'a mɛn. N'i nana ye. N bɛ misi kumaba 1 ani misi denni 1 ne b'a d'i ma. Fulakɛ. I tigɛ jan. Kan tigɛ d'i ma. Fulakɛ i jɔ kɛrɛfɛ k'a lajɛ. A nana dɛ. Walahi a nana. Fulakɛ a nana. A nana walahi. Mais nin ka kuma ma nin ka kuma kojugu est ce que nin ye ne ta ye nin tɛ ne ta ye. Fulakɛ nin y'i ta ye. Ne kɔni b'a minɛ tɛ nin ka fisa ni fu ye. I bɛ sɔrɔ so walahi n bɛ misi kumaba kelen ni misiden kelen d'i ma walahi. Walahi ma d'i ma a nana. Fulakɛ. Walahi a nana. A nana. Fulakɛ n ka misi. N'i t'ale ta. Fulaw tɛ mɔgɔ ɲɛnama dɛ. A filɛ ka n ka kirisi ta juru la nin. Han? I y'i diya n y'a la nɔ. A ɲɛnabɔra? O ma se ka ɲɛnabɔ, ko in teliyala kojugu. E ye joli sɔrɔ a la? Foyi, fulakɛ y'an ka kirisi ta juru la. E Bɔtɔni, kana fɛn kɛ mɔgɔ la ni i bɛ min ɲini a fɛ f'a k'o d'i ma. N'i y'a kala k'a to juru la, a dɔw ta tɛ sɔrɔ. Ni n'i ko k'i bɛna a kala, a bɛ i bɛ ka fɛn min ɲini f'a k'o d'i ma fɔlɔ de. N'a y'o d'i ma tuma min na, i bɛ sɔrɔ k'a lana. Fulakɛ in ta teliya la o, k'ale ye misi di ne ma, misiden ni misiba. Ko ne ka taa ale sɔrɔ ale fɛ yen. Hali n'a ye misi, a tun kan ka wari dɔ de di fɔlɔ. A kɔni kɛra, a y'an ka kirisi ta juru la. A misiko in fana. Mais an b'a kɛ cogo min na, komi fɛn. Bɔnni kelen. Cɛ min filɛ nin fɛ t'a dɔn. Bamanankɛ bɛ? Awɔ. Awɔ. Nka baara bɛɛ bɛnnen don charbon bɔ de ma. Wari dɔ bɛ nin kun sisan. Surtout charbon bɔrɔ da ka gɛlɛn sisan 800. Bon i b'a dɔn an bɛ min kɛ sisan. E b'i sigi yan sisan. Ne bɛ n sigi yan. Awɔ. An ye fulakɛ ta kɛ cogo min. Voilà, fulakɛ ta kɛra cogo min na. A bɛ kɛ ten. I b'i sigi yan. Ni ne taara kana taga fɔlɔ dɛ. N'a ye mankan bɔ tuma min na i bɛ sɔrɔ ka na. N bɛna sisan a ma. Cɛ, n'a fɔra ko ne nin fitinin ne tigɛ, ko ne ka nin bɛɛ tigɛ. Nka ala minɛ jɔn tɛ malo. Han? Fili mun ye ne sɔrɔ fulakɛ ta la, n tɛ fɛ o ɲɔgɔnna wɛrɛ ka n sɔrɔ bilen. N tɛ juru don maa si la bilen. Ɲinɛ tɛ yen. N'i bɛ wari jɛ di, i b'a jɛ di. N'i t'a jɛ di, n t'a kɛ. Fili foyi tɛ n sɔrɔ bilen. Fulakɛ ta in, nin y'o bannen pewu. Ta ma nɔgɔya dɛ. Branche fitinin dɔrɔn bɛ i kana sa. Bamanankɛ. An ce. Aba, an ce. I sigilen bɛ yan dɛ. Awɔ. Ko n ka charbon, n ka charbon de bantɔ don. N bɛna nin dɔ tigɛ ka taa dɔ fara a kan. Sinon charbon ninnu olu tɔ man ca tuguni dɛ. N dun ye yiri belebele yɛrɛ. Bon ne ta kun ye foli ye. N tɛmɛtɔ don. Mɔgɔ min ye e yɛrɛ bɔtɔ ye foro la. N bɛ taga Marujan fɛ yen fɛ. Ala ka sira diya i la. Amina. Ne kɔni bɛ lɔgɔw kan yan. N'Ala sɔnna ma n bɛ tila nin na bi. Sugunɛkɛba de bɛ ne la pa pa pa. Cɛ nin ye muso. Cɛ. Pa pa. Han? Ne mun ye? Yee! Ne ta tiɲɛna. Pa pa pa. A bɛ min? Ne ta tiɲɛna. Han? Ka n ka cɛya la tunu. Kori dɔ ma ne bon. Kori dɔ ma ne bon ni n ka cɛya tununa. Bamanankɛ jatigɛla a bɛ boli la ka na dɛ. Bamanankɛ, i bɛ mun boli la? Ne ka cɛya tununa. A dun fɔra ko n ka lɔgɔtigɛ dabila. Kori dɔ ma ne bon. I ma bon. Bamanankɛ, i ma bon. Hali ni fura bɛ ne bolo. A fura bɛ bolo? Han? Awɔ. Mais a da de ka gɛlɛn. I n'a fɔ joli ɲɔgɔn? 100 000. O tɛ ne bolo dɛ, nka 65 000 bɛ ne bolo. O tɛ dɔ ɲɛ a ko la. Bon, i komi e don. N b'a k'i o la. Sinon 100 000 de don, ne bɛ nin furakɛ. A bɛ na direct. An ka taa, n bɛ 60 000 ta ka d'i ma. A bɛ na. Nin ko nin bila ka suma, an ma k'an ka fɛn na tunu. Bila yan, an ka taa. An ka taa. N terikɛ, i t'a la nafolo n ka sɔrɔ ka wari d'i ma. Wari dantigɛ fɔlɔ. N'i ma wari dantigɛ, ne tɛ foyi la na. O ka nɔgɔn n'a bɛɛ ye. Ni wariko don. E bɛ yan, ne bɛ yan, ne bɛ se ka boli cogo di? Ni wariko don, o t'a tiɲɛ. A ka na dɔrɔn. A ka na dɔrɔn. A dantigɛ. A compter. A compter, a compter. O don. O don. N ka bana furakɛ. E bɛ ka taa, e bɛ ka taa. Na, na n ka bana furakɛ. N ka bana furakɛ joona joona joona. Nin bila ka suma tɛ bɛn. N ka wari bila poche kɔnɔ ka ɲɛ. A furakɛ joona. I bɛ ka mun de kɛ yen de? I tɛ ka n ka bana furakɛ bali. I tɛgɛ jan. A lajɛ. I gosi k'a lajɛ. K'a lajɛ. A nana koyi. Ala ka ne kisi ni ɲɔgɔn wɛrɛ ma. Na ne yɛrɛ ka lɔgɔtigɛ in dabila pewu. N bɛ lɔgɔtigɛ bila pewu pewu. Sabale make a sabale pantan kungo le doya. Bɔnni kɛlɛ. Bɔtɔ. Dɔɔni sɔrɔla. Joli ma? 65. 65. Bon 20 ta i b'a tɔ di ne ma 20 ta i b'a tɔ di ne ma. Bɔtɔn, i b'a dɔn mun don sisan, an k'an kun da dugutigi bulon kan parce que n b'a dɔn maabaw bɛ sɔrɔ dugutigi bulon na n'a la an na dɔ sɔrɔ yen. Jeliba yɛrɛ bɛ sɔrɔ yen nɔ. An bɛ taa. Anw ye jeliba ka kuma de. Jeliba, ni Ala sɔnna ma, taa ɲini dugu, walahi an bɛ taa ɲɛ. Dugutigi an dalen don i la. Jeliba, walahi taa ɲini dugu. An tile dugutigi. Walahi taa ɲini dugu tɛ kɛ dugu lankolon ye. O ye tile. Nba an tile. Nba. Aba. An tile. Nba. Ni an bɔtɔ foro la wa? Awɔ, an bɔtɔ foro la. Aa, dugu in sigilen sɛnɛ de ma. Sɛnɛkɛlaw aw banban. Walahi ni ye dugu in ka ɲɛtaga bɛ sɛnɛ de la. N ka foli b'aw ye. Halisa aw banban. An yɛrɛ b'i fo. Nba. Ala hinɛ an kɔrɔ. N ko n'an kun bɔtɔ don foro la. Nka n bɛ tɛmɛ ka foli kɛ. Aba. Aba. Foli diyara n ye. Jeliba. Walahi sɛnɛkɛla n'an bɛ ninnu fo dɛ. K'an ka dugu ta ɲɛ bi. Sɛnɛkɛlaw don dɛ. Dugutigi. Naamu. Taa ni dugu dugu cɛ n'a muso. An bɛɛ dalen don i la. Dugutigi, i jɔ fɔlɔ n ka taa ɲɛgɛnɛ kɛ. Sugunɛ kɛ gan de la. Sugunɛ de b'i la? Aa, ɲɛgɛnɛ ni marali man kan. Taa ɲɛgɛnɛ kɛ i bɛna n sɔrɔ yan. Dugutigi, ne yɛrɛ ɲɛ man e ko ɲɛgɛnɛ kɛ yɛrɛ tɛ ne yɛrɛ la wa? Mais dugutigi bulon dɔ kolon, dugutigi bulon man kan ka dɔn kolon yan. Taa ɲini dugu yan kɔni. Walahi ka ne to dugutigiya la. Dugu in yan, a bɛ jɔ. Bɔnni Keleku, an bɔra dugutigi bulon na sisan. Sisan. Jeliba ni dugutigi yɛrɛ bɛ yen. U bɛ yen. N bɔra ka n tɛgɛ di u fila bɛɛ ma sisan. I y'a kɛ. N b'a dɔn u fila bɛɛ lata kan ka tunu. Voilà. E bɛ to yan, komi yanni a yɔrɔ man jan. E bɛ to yan. N'i ye kunkan mɛn, n'i ye mankan mɛn dɔrɔn, i bɛ taga. I bɛ taa fɔ k'i nana sigili kama. Ko komi ci t'i bolo so, i bɛ na i sigi ka dɔɔnin kɛ baro la dugutigi bulon na. Ne kɔni ne bɛ taa. Ci dɔw bɛ ne bolo, ne kan ka t'olu gérer. I bɛ to yan. N b'a dɔn jeliba da fila a tɛ dugu mɔgɔ si la. N'a kumara bɛɛ b'a dɔn dugu in kɔnɔ. Voilà, e bɛ to yan. Ne bɛ taa n ka ci ɲɛnabɔ. Bɔtɔn. Cɛ ka wari. 65 in. I 20 ne 20. Kana ɲinɛ n ka 20 kɔ dɛ. A wari tɔ an b'a don fɛn wɛrɛ la. N'a sera so n b'a d'i ma. N tɛgɛ minɛ an ka taa. Ka i bɛ fɛ ka n ta fara jeliba ta. Wa. Jeliba, i ka fɛn tununa. Jeliba, i ma kun. O tɛ baasi ye. Fini nin ta, i k'a don. I k'a don dugu kɔnɔ. Dugu cɛ n'a muso. Denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔba. U bɛɛ wele. N mago b'u la dugutigi bulon na sisan sisan sisan. O bɛ se ka kɛ cogo di? Jeliba ka fɛn tunu. Taa fini don ka taa. Ne ka dugu kɔnɔ, ne ka dugu jeliba ka fɛn ka tunu. Alahu akibaru. N'i ma wuli k'an jɔ. Nin ye ko kɔrɔ dɔn i ka dugu kɔnɔ dɛ. Allahu akbar. La ilaha illallah rasulullah. Diɲɛlatigɛ a ma nɔgɔn. N'i b'a kɔnɔ i b'a sugu bɛɛ ye. K'a bɛɛ ta foyi tɛ yen. A ni dugu dugutigi dugudenw bɛ ka na. Salamu aleykum. Aleykum salam. An tile dugutigi. A tɛ yan fɛ, a tɛ yan fɛ. A tɛ yan fɛ. An cɛ taa ɲini dugutigi n'a den cɛ ni muso. Aba. N'i y'a ye n y'aw wele. Juguman tɛ. Ala kana kɛ baasi ye. N ka jeliba, a ka maaya de tununa. Dugutigi. Dugutigi, nin kɛlɛ kɛra ne la dugutigi. Dugutigi. Walayi ne ka maaya taara. Dugutigi. Ne dunan dɔ ne nana ye. Nin kɛra ne yɛrɛ la. Ni ne bɛ bali min na dɔrɔn a taara suɲɛ. Jɔ furakɛ. Bamanan dɔ de ɲana ne ma dunankɛ dɔ tɛmɛtɔ ka n ta furakɛ. An ka taa ka taa bɛ. Jeliba. Jeliba, a dunankɛ in yɔrɔ dɔn. A kɔni tɛmɛna. A bɛ taa fɛ dugu dɔ la. Jeliba, nin tɛ baasi di. An bɛ ci bila Bafin ma. Bafin. Jituni Bafin. Sojani Bafin, Sojani Bafin. Wala Madu. N'i bɛ tɛmɛ, i bɛ taa i b'ale wele. Mais n'i bɛ tɛmɛ, n'i bɛ ka foli fɔ. Ne tɛ se ka taa dugutigi man kɛnɛ, man kɛnɛ. E man kɛnɛ. Furakɛ. Wa dugutigi. E bɛ taa. Ne bɛ taa. Fo bɛɛ ye somakɛ n tɔgɔ fɔ. N y'a mɛn. N'i taara i b'a fɔ somakɛ ye Tayibugu dugutigi k'a mago b'a la yan sisan sisan sisan. Dugutigi a bɛ na sisan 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 n b'a fɔ a ɲɛna. N'i bɛ taa i bɛ n ka foli fɔ Jitɔbugu dugutigi ye. N'Ala sɔnna a b'a mɛn. A y'o kɔnɔ n bɛ na hɔn. Awɔ dugutigi nin ko kana bila tan dɛ. Ni Ala sɔnna ma nin ko tɛ bila tan. Duguladenw ni Ala sɔnna ma n ye wele bila Bafin ma n'a nana a b'a bolo la kisɛ kan aw bɛ se ka taa so. Jeliba ni Ala sɔnna ma ni Bafin nana a b'a bolo da kisɛ kan walayi jeliba i ta bɛ na. Ne ko jigi dalen muso jɛman ko. Ee jeliba e ka sabali muso jɛman bɛ sɔrɔ sabali a bɛ ɲɛnabɔ ni Ala sɔnna ma ni Bafin kɔni sera walahi taa ni dugu kɔnɔ i ka fɛn bɛ na. Aa ni yɛrɛ tɛ kamanagan ko ye n ka dugu yɛrɛ kɔnɔ n'a fɔra ko fɛnw bɛ ka latunu. Alahu akubar. A tɛ walayi dugutigi a tɛ. I sabali sa jeliba i sigi n kɛrɛfɛ. I sigi jeliba. I tɛ se ka sigi ten. E tɛ se ka sigi. Ee jeliba i hakili sigi sa ni Ala sɔnna ma an ka Bafin kɔnɔ ni Bafin nana Bafin b'a bolo da kisɛ kan. Jeliba sugunɛkɛ yɛrɛ bɛ ne la mais komi filɛ ka nin ne tɛ se ka sugunɛ kɛ tan. Ee jeliba nin gɛrɛ la dɛ. Salamu alaikum soma Bafin. N'o ye maa dɔ tɔgɔ ye dunankɛ o ma se ne fɛ yan fɔlɔ o tɛ yan. A ni tile. N ba ni tile. Awa ne yɛrɛ sɛgɛnnen don i jɔ n ka sigi dɔɔni. Donc Bafin. Taa ɲinibugu dugutigi. O ka cikan don ko ka boli ka na fɔ e ɲɛna sisan sisan. A ka jeliba o ka kɛlɛkɛminɛnw de tununa la k'i ka na sisan sisan sisan. To ten. Taa ɲinibugu dugutigi ka jeliba ka kɛlɛkɛminɛnw de tununa. O de tununa la. Fulakɛ makɔnɔ dɔɔni. So bien ka fɛn dogolen kɛ fɛn yelen ka fɛn fin kɛ fɛn jɛman ye aw fa tiɲɛw aw de donna ne jigi kɔrɔ ka fasamugu kɛlɛ kɛ ka don n jigi kɔrɔ ka Jitɔbugukaw dɛmɛ aa ko mankan wulila n kɔ tuguni dɛ ko mankan wulila Tayiниbugu ko Tayiниbugu dugutigi ko k'a mago b'aw ka dɛmɛ na ne tɛ dɛ ne tɛ se fɛn na aw de don k'a mago b'aw ka dɛmɛ na ko kasara binna a ka jeliba kan ko k'a ka maaya tunu y'a dɔn hadamaden jurata kɔni tununnen nafa t'i ka bɔ la dɛ n'a bɛ kɛ cogo min na a y'a fɔ ten ah nin ye ɲininkali belebele tɛnkunnen aw la a ye n jaabi joona. Bafin. N naamu. Bafin. N bɛ se k'i jaabi ka fulakɛ sigilen to yan. Fulakɛ labila n y'a labila n m'a jaabi f'i ɲɛna. Ah o tɛ baasi ye fulakɛ. I yɛrɛ ye kuma mɛn. N y'a mɛn. I b'a lajɛ. Awɔ. E bɛ taa. Awɔ. Kɔntɛ ne e ni ne tagara ɲɔgɔn fɛ. Awɔ. I kun tɛ bɔ a la. Ok n y'a mɛn. E bɛ taa ne bɛ taa fiɲɛ fɛ. Awɔ. I bɛ n sɔrɔ i ɲɛ ye. Awɔ. N'Ala sɔnna a ma. Awɔ. Nin tɛ ko gɛlɛn an bɛ nin jaabi an bɛ nin ɲɛnabɔ. Awɔ n y'a mɛn. Bafin, kun kelen t'an ka yiri la. Komi ko i k'i sɔn siɲɛ dɔ na n bɔra i fɛ yen n y'a ɲɛf'i ye. Nin tɛ baasi ye. I bɛ caman kalan mara. N y'a ye. I bɛna ɲɛ bɛrɛ bɛrɛ mara. Misi kan ka di cogo min na a kan ka na cogo min. Fɛn min b'a la tun o ye yiri o bɛ bɔtɔ o bɛ bɔtɔ. Ah a ko wulila dɛ facɛn halisa n kalifa b'aw la ka n bɔ ko ɲa ka n don ko ɲa n tɛ ko dɔn n tɛ ɲɛ dɔn nin ye n watɔ ye Tayiниbugu nka n bɛ sigi. tɛgɛ da kisɛ kan. E ka ne ka jeliba ka fɛn latunu o tɛ se ka kɛ o. Ni Ala sɔnna Bafin n'a nana a b'a bolo da kisɛ kan. Ee soma Bafin. An cɛ. Nba. Tiɲɛ ye suma ye ka bɔ koko fana fɛ ka na. Fɔlɔ an tun bɛ nin dalu nin na baara mɛ yiriden de cayalen sisan. O ye tiɲɛ. Ko ne ma bo kɛ dɛ. O ma bo kɛ. Bisimila. O bɛ kɛ. Ee Bafin. Bafin nali diyara ne ye dɛ. Aw ka yɔrɔ nin a lasamanen don dɔɔnin. Ee kosɛbɛ kosɛbɛ Bafin. O de kosɔn n mɛnna sira la. O tɛ baasi di. Ee Bafin. E dun ka dunankɛ in nin ka ko bɛ cogo di nin kɛcogoya ma ne ja dɔɔnin dɛ. A juru t'ale tununnen don. Ee a jeli juru ta tunu ni sigi tɛ bɛn. Aa ni sigi tɛ bɛn. Nka a munnama ye nin ye tan. Aa Bafin. N ye nin dɔn. I hakili sigi, i hakili sigi. Jeliba! Jeliba! I hakili sigi. I ma kun n'Ala sɔnna ma a bɛ ɲɛnabɔ. Jeliba! Ninnu ye simunw ye dɛ. Bafin de nana. Bafin, ne de Bafin. Dugutigi! Naamu. I ka jeliba in n'an ma jagɛlɛyamugu dɔ ɲini k'a kɛ nin kɔnɔ. Nacogo bɛ nacogo la ni ne nana ten n bɛ su bɔ u fɛ yen. Dugutigi. Naamu. Masiba min binn'i ka jeliba kan. I ka ciden sɔrɔ yan a ye ci fɔ n ye. N ye filɛli kɛ. Maa fila minnu nɔ don n y'u ye n y'u dɔn. Maa fila. Nka an b'a lajɛ fura dɔw bɛ n bolo. An b'o kɛ ka i ka jeliba ta ɲɛɲini. Nka n'o yɛrɛ ma se k'a labɔ. Fo ka malankolon fila in ɲini ka tɛgɛ da o kan dɛ. I teliya i teliya i teliya kɔfɛ. U ye min kɛ k'a latunu. U ko o lakarilan kɛ k'a labɔ. Bafin. I nali diya n ye kosɛbɛ. Nka ni Ala sɔnna ma. Ne yɛrɛ bɛ fara i kan. An bɛ jɛ ka ninnu ɲɔgɔn fɛ n yɛrɛ ye donso kɔrɔ ye. O bɛ kɛ. An bɛ ninnu ɲini. Malankɔrɔ ninnu an b'u ɲini an b'u ye fana ni Ala sɔnna ma. I yɛrɛ ka duguladenw de don dɛ. U b'i yɛrɛ ka dugu kɔnɔ yan. Taa ɲini dugu kɔnɔ yan. U b'i yɛrɛ fɛ yan. Denmisɛnnin baarakɛbaliw de don. U fana ka sɔrɔda bɛnnen bɛ nin de ma. N ye filɛli kɛ n fɛ yen n y'a bɛɛ ye. Nka n'Ala sɔnna ma i ka jeliba ta. An b'o ɲɛɲini k'o bɔ a la fɔlɔ. Aa Bafin. Jeli juba ta tunu ni sigi tɛ bɛn. N bɛ teliya komi o fura dɔw nalen bɛ n bolo. An b'o kɛ k'o lajɛ. Jeliba hakɛ to i sen poussé yan fɛ dɔɔnin. I gɛrɛ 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 dɔɔnin. I sen dayɛlɛ dɔɔnin. Kana siran. Cɛya de don a bɛ na. Jeliba tɛ siran a tɛ siran. Jeliba. Baliya o ka fisa ni siran ye. Tɛ siran. A ka baara dɔn. O ye ne ka baara. Jeliba! Bafin da sɔgɔ. Ba. Bafin da sɔgɔ. Marifa. A bɛ yen. A bɛ yen. A nana. Nka Bafin ko nin tɛ ne ta dɛ. Nin ye dɔ de ta ye denmisɛnnin dɔ de ta ye. Aa datugu tɛ yen. Walasa i yɛrɛ ta ka na. An bɛ maa ninnu ɲini. An bɛ tɛgɛ da u kan. Olu k'i yɛrɛ ta la na. I bɛ nin kɛ sugunɛ. Ɔ nin kɛ sugunɛkɛla ye fɔlɔ. Ee Bafin ko nin tɛ ne ta ye koyi. A datugu a bɛ na i ta bɛ na a datugu. A ka dɔgɔn. A kɛ sugunɛkɛla ye fɔlɔ. A ka dɔgɔn Bafin. N'Ala sɔnna ma i ta bɛ na. I ka tigɛ n na fiyewu. I ta bɛ na n'i sigi. Dugutigi. I ka jeliba a ta complet mana sa nka min nana o bɛ ɲɛgɛnɛkɛlan bɔ. An b'an labɛn an bɛ malankolon ninnu ɲini k'an tɛgɛ da u kan. Walasa jeliba ta complet ka na. Bafin. Tɛ baasi di. Ɛ mun nalen filɛ nin ye. An tɛ jɔ nin na. A ka nin kɛ ɲɛgɛnɛkɛla ye fɔlɔ. N yɛrɛ n bɛna labɛn Bafin. I labɛn. Ni Ala sɔnna ma. Mɔgɔlankolon ninnu f'an k'u minɛ de Bafin. Taa ɲini dugu yan. N'a fɔra ne dugutigi tɔgɔ ka fɛnw ka. A tɛ se ka kɛ sa. Ne yɛrɛ ma mankan bɛ dugutigi bulon na dɛ. Ne ye mankan tɛ ka bɔ dɛ. Ne bɛ taa. An ce. An ce. Nba. A patron ka moto bannen don quoi. Moto. Awɔ depuis sugu la an bɛ ka kolonkolon fo yan. Ee. Na. Moto moto minɛ nin na. A minɛ la. Cɛ, moto minɛ la. A diya n ye. I da sigi i da sigi. Jɔ. Voilà. I jɔ i jɔ i jɔ i jɔ i jɔ. Ee ne bɛ mun f'i ye. E ka moto. Mun de b'a la? A bunna suma ye. O fana bɛ fɛn sugu ye. K'e to nin sanfɛ nin tɛ sɔn nin bɛ halaki ne ye don. I jɔ bɔ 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 n k'a lajɛ kan. N bɛ mun f'i ɲɛna. Mun de b'a la? Nin moto nin ka ɲa ban tile 3. Mais i bɛ taa ka na sani sini cɛ kɔni n bɛ ba la. Sinon a bunna tiɲɛna pewu. Ka taa ka na sini. Taa ka na. Taa ka na taa ka na. N bɛ mun f'i ɲɛna. Taa nin ta taa nin ta. Ni ta ni ta. Ne ma. N ko i. E m'a fɔ ne ka taa. I dabila i ja sigi fɔlɔ. Ee bɔn e ka nin lajɛ. Ni lajɛ ban. Patron e ko ne ka taa. Moto jɔsilan nɔgɔlen don moto bɛ sɔn cogo di? O bɛ sɔn cogo di? Nin kasa de kɛlen don ka moto nin tɔɔrɔ. Tan ko tan ko tan ko. Sisan. Tan ko. An ka nin dabila. Yee se tɛ kɛ nin ma bi bɛɛ. Nin kasa dɔrɔn de don. Nin yɛrɛ fɛnɛ. Patron, ne taara ko n bɛ taa ji ɲini ko n b'a ko ne ma ji sɔrɔ dɛ. E ma ji sɔrɔ? Ne ma ji sɔrɔ. Ee n bɛ mun f'i ɲɛna. Nin dan sinon ne bɛ tile ka nin ko mɔgɔw bolo 1000 2000. Ok. Patron, depuis n'o don ne tulo bɛ ŋunuŋukan na dugutigi ka bulonda la. Ŋunuŋunukan? Mɔgɔw ka fɛn dɔ bɛ ka tunu. Ee ne bɛ mun f'i ɲɛna. T'i ci la. Mɔgɔw ka moto minɛnw bɛ tile ka tunu an yɛrɛ bolo yan koyi. Patron, o tɛ koyi. N ko mɔgɔw cɛya de bɛ ka tunu yen nɔ quoi. Mɔgɔw cɛya. I ko mun? N ko cɛyaw de bɛ ka tunu. Ne bɛ mun f'i ɲɛna. Ne man kan cɛ Soloba. Ne tɛ a gansan ten dɛ. N'i ye ne ta ta i bɛ n'a bila a nɔ la cɔri. I tɛ sabali cɛ sɔ kɔrɔ dɛ. Patron, o tɛ. To ka taa lajɛ n'a y'a sɔrɔ i ta tɛ yen nɔ patron. Kuntigɛba, i jɔ n ka boli bi. Kuntigɛba. N bɛ mun f'i ɲɛna. A bɛ yen a dalama. A bɛ yen. Fariman den. Kana nin fɔ dɛ. A n'aw ɲɛna. A b'a kɔnɔ a b'a kɔnɔ a b'a kɔnɔ. Ee nin moto. Nin problème o loli ko ye. Ni loli de man ɲi. Non i b'a dɔn mun bɛ nin na. Ee Bɔdɔn. Min jɔ dugutigi ya yɔrɔ. Ne ma mankan mɛn kulekan kelen kɔ. Ne mɛnna ne joli i b'a dɔn ni fɛn kɔni kɛra a tɛ dan kulekan kelen ma. O de to ne yɛrɛ fɛnɛ ko ko n bɛ sira ɲini dɔ faransi nɔ. O to yen. Mécanicien ka dɔ bɛ kɔfɛla la yen fɛ. A ka baarakɛ wari da ka gɛlɛn dɛ. N'an taara dɔ bɛ sɔrɔ o fɛ yen. Mécanicien kɛ. Cɛ finman sa. Dugu in kɔnɔ. Awɔ. A tɔgɔ. Soloba. Mécanicien Soloba in. Awɔ. N b'a dɔn. Dugutigi ta in. Sisan. An ka mécanicien fama ye. An ce. Ça va? Ça va. Denmisɛnninw dun? Somɔgɔw? Kɔri baasi tɛ yen? Nba. Sira mɔgɔ ɲuman. Maramu. Ee Kalane. An ce. An ce. Ma. Somɔgɔw? Kɛra sɛ. Nba. Mɔgɔ min folilen kun don an kun. Ça va? Ee ni tɛ kuma mɔgɔ. Ayi n terikɛ de don an tɛmɛtɔ don. Nin ye teri ya? San denmisɛnnin ninnu kɔni ma mara. N yɛrɛ cɛkɔrɔba bɛ n tigɛ bɔ ko n bɛ n tigɛ d'i ma i b'i ban ko minɛ. A tuloko bɔ a la joona quoi. Sisan ee m'a bɔ a la sisan. Ɲɛgɛnɛkɛ yɛrɛ cunna ne kan. Kuntigɛba ninnu n bɛ taa ni ka na ka na quoi. Ɲɛgɛnɛkɛ bɛ ne yɛrɛ la o. I bɔnna la sa i jɔ a nɔ ni ne nana i bɛ t'i ta la. N y'a mɛn n y'a mɛn. Ala ee taa ni dugu cira. Ne dugutigi tɔ. Ee ala ne ka fɛn bɛɛ taara. Zanmɛ n'a kunna fɛn. Dugutigi mun bɛ? Hali foronto ta kan. A taara. Alahu akubar. Ee ala. Ne bɛ nakali cogo di? Dugutigi. Naamu. Kasi bɛnnen t'e la. Kasi ma bɛn i la dɛ. I bɛna musow ɲɛ don cɛya la. O tiɲɛ ni Bafin. E Sinbo nin. Kosɛbɛ. Ni nin sugu kɛra la i kan ka nin hakili dalajɛ. Kosɛbɛ kosɛbɛ. Maa wɛrɛ gansanw ka kasi e ka kasi a ma bɛn i la dɛ, a cɛ man ɲi la. O tiɲɛ ni. Nin ko nin sigi tɛ bɛn bilen. Nka danko in janfa dɛ. Buturu Bunas. I ye n janfa dɛ. I ma kun. An ka taa an ka nin ko ɲɛɲini. Ni Ala sɔnna a ma. Sinbo ni ko ni sigi tɛ bɛn. Jeliba. N ye taa ni dugu kalifa i la. A don i sogo n'i kolo tɛ. Foyi tɛ taa ni dugu sɔrɔ ne kɔ. Foyi tɛ taa ni dugu sɔrɔ ne jeliba ko yan nɔ. Nin ko sigi tɛ bɛn. U b'a dɔn kalifa cɛ la. U b'a dɔn k'u sera cɛ de man teli. Bafin an ka taa an ka mɔgɔ dɔ ɲini. Sinbo dan sogo. Ala ka diya u la. Amina. Dugutigi Ala k'a nɔgɔya. Ami. Ala ka to yɛrɛ kana na tuguni yɛrɛ. Dugutigi taara a ye dugu to ne de bolo. Ne ye jeliba. Bɛɛ bɛ ne de sago la sisan. An tile. An tile. Jeliba. Fulakɛ. An tile. Cɛ e de kun ma na joona dɛ. Ee jeliba. Ne taara somakɛ Bafin fɛ yen. A ye kabako lamaga. Kaba ee ne bɛ ɲini ka sa bolo. Ne ko dugutigi dun. E yɛrɛ taara la. Dugutigi bɛ min? Ko ne ka nana bɔn fɛn ka n taara. E ta nana. Dugutigi ta tunna a ta tunna. Muso naanitigi. Muso naanitigi a tunna. Ne ko Bafin sera yan nɔ. Ko a taara de. An Bafin de taara. Ayi. Ɔhɔn n'i ka taga fɔ fɛngɛ k'a yɛrɛ tɔgɔ bɛ ka bɔ n kɔnɔ. An ka ni cɛ fɛngɛ in sa. Cɛ jumɛn? Ko f'a bɛ to ka mɔgɔw ka fɛnw. Ɔɔ Solo. Taga fɔ a ka muso ko a ka na sisan. A muso ka dugutigi ne bɛ ka wele wa jeliba ne bɛ ka wele. Dugutigi ne bɛ ka wele. Dugutigi de bɛ ka wele taga fɔ. N bɛ taa fɔ a ye sisan sisan. Ko dugutigi bɛ ka wele. N y'a mɛn. I boli joona joona i k'i teliya. Awɔ n y'a mɛn n bɛna sisan. Nin ye Solo sen. Sen bɔlen muso ko la. Ale ka jɛman. Dugutigi ka ne wele o ye ɲuman ye. Ee Sirajɛma dugutigi ne y'an bila ko n ka t'i wele an ka taa dɔrɔn min bɛ a b'a ɲɛf'i ɲɛna. Dugutigi kɔni ma na i wele o ye hɛrɛ ye koyi. An tile. Awa. A nana. Awa a nana. Sira. Awa. Awa. Sirajɛma filɛ. Voilà taga. An bɛ tila ka ɲɔgɔn ye. Problème t'a la. Sirajɛ. K'an bɛ kɔfɛ. An ce. Nba. Ko baasi tɛ yen. Baasi foyi tɛ yen. Ko dugutigi bɛ ka ne wele dugutigi yɛrɛ bɛ min? Ne filɛ. E ye dugutigi de ye k'e ye jeliba de ye. Ko dugutigi de y'a ka dugu yɛrɛ di ne ma bi ka taga. O ye ko kura ye dugu la dɛ dugutigi k'a ka dugu kuturu ta k'o d'e jeliba ma. Walayi bilahi. O mana hɔrɔn tɛ dugu la de. A bɛ yen. Hɔrɔn bɛ dugu la k'an ka dugu ta k'o di jeli ma. A diyaɲɛ ko tɛ. Ɔɔ ne wele kun ye jumɛn? I ke ko ka na to yan. Ka to yan ka jumɛn kɛ yan? K'a siyan bi. Aa jeliba ye kuma kura y'i da kɔnɔ bi dɛ. To an ka yɔrɔnin i b'a furan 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 furan. E y'o yamaruya ɲini ne cɛ fɛ. Awɔ. E y'o ɲini ne cɛ fɛ. Awɔ. Ne cɛ dun ka ko ka gɛlɛn jeliba. Ɔ n'i y'a yamaruya ɲini. I sigi sigi sigi. Ɔ baasi tɛ yen kɔni. Sirajɛ. Jeliba ni ce. Jɛma. Sirajɛ. A jeliba y'i couché kɛ. Ayi ayi i sigi sigi Sirajɛ. Ee jeliba nin ye ko kura ye dɛ. Aa. An kɔni an mɛnna bi an m'u ye nka ne b'a fɛ yen e ka taa i ka dugutigi bulon na ka mɔgɔw bɔ kunfan na ne bɛ segin n bɛ taa labɛn dɔw bɛ yen n bɛ t'olu kɛ ka segin ka na ni n nana n'Ala sɔnna ma an b'an tɛgɛ kɛ ninnu na. Bafin ne t'a sigi mun na dugutigi bulon na ye fɛn foyi tɛ yen k'i bɛ sigi fɛn dɔ de kun na a tɛ yen n bɛ sigi mun na an bɛ ninnu ɲini ne Bafin e tigɛ ninnu ne fana la. N ma tigɛ i la. Munna si bɛ yen dɛ. N ma tigɛ i la nka ne bɛna taga position min na nin ni e bilara ne kɔ ni tɛ donso gɛlɛn ye a ka gɛlɛn i kun ka bɔ a la dɛ. Bafin kana tigɛ ne la labɛn bɛ n yɛrɛ fana bolo koyi kana tigɛ ne la dɛ Buturu Bunasi bɛ yen n ka dankun ma janfa fɔlɔ dɛ. An ka taa. Ɔ dugutigi ko an yalana sa dɛ. Aa dɔ kɛra dɛ. N bɛ min f'i ye sɔn ka fɔta ma e ka taa i ka taa mɔgɔw ɲɛbɔ sira la ne ka segin ka taa labɛn in kɛ. Ɲɛ b'o de la dɛ. Tɛ baasi ye. O de bɛ sɔn ka k'an fɛngɛ yɔrɔ ye. N'o tɛ mɔgɔ ninnu u bɛ dugu kɔnɔ u ma dugu bila dɛ. Mɔgɔ lasɔminen de ye subaga ye. An t'u ye nin position na tan. Bafi. N bɛ sɔn i ta ma. Mais fɛn ka ye dɛ. A bɛ ye. Ni fɛn ma ye. A bɛ ye. Kun min y'a to jeliba ta lili nana. O ta fila nana k'a tɔ to lili ye. I ta bɛ na. Bafi, an b'a kɛ ten. Bafi kana ɲinɛ fɛn ka ye dɛ. A bɛ ye n'Ala sɔnna. Bafi fɛn ka ye koyi. A bɛ ye a bɛ ye.